Républicain ka cɛbɔ Donald Trump ale sugantira arabadon Ameriki jamanadenw fɛ ka k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ 47nan ye. Nin ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ segili ye 2nan ye. San 4 a tun samasamali donnen a kɛlen ka jamana ɲɛmɔgɔya o bɔsilen ka ba a bolo. Mun tun nana ni mankan ye ka ɲɛsin u ka wasadenso ma Capitol. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ a tun ɲangira k'a fɔ ko a ye wari dɔw sara fanga yɛrɛ kofɔ senfɛ san 2016 wagati la ani a kisira ka bɔ ni kɛnɛkarabɔ wale 2 ɲɔgɔnna ma. A ye sebaya min sɔrɔ Wisconsin. Trump a ye kuru 270 sɔrɔ mun b'a to a bɛna se ka Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya k'o sɔrɔ. Républicains ye u ka wasadenso Sénat o ɲɛmɔgɔya sɔrɔ. Ɲɔgɔndan minnu fɛnɛ tun bɛ wasaden so 2nan nɔfɛ ni o ye Chambre des représentants ye o bɛ bolila New York ani Californie kan ni démocrates b'a a lajɛla u bɛ se ka kuru damadɔ sɔrɔ ye cogo min na wagati min na républicains ye balila ka se fɛnɛ sɔrɔ. Jamanadenw ka nin jaabi a balila jateminɛlikɛla so caman na. Duniya mɔgɔ caman ye Donald Trump wele ka foli bila a la nka ni caman y'a jira k'a fɔ ko u kɔni u timitiminen don a koɲa fɛnɛ na. Donald Trump duniya yɛrɛ sɔrɔ ta cogoya kan ani kɛlɛ minnu bɛ duniya kɔnɔ bi ka sababuya kɔ o ye. Donald Trump a ye sebaya sɔrɔ Kamala Harris ka ni o ye a fadema ye ni ale nana bila Joe Biden ni ale y'i senbɔ fanga ɲini koɲa la. A ka laseli baro senfɛ Palm Beach a y'a jira k'a fɔ ko Ala y'ale kisi yaasa ka se ka na Ameriki fɛnɛ kisi. A ye foli lase Elon Musk ma ko o ye lolo ye wa ko jinɛ don. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ a ye laseli kɛ ko Ameriki ye ni fanga sarati di olu ma wa a y'a jira k'a fɔ ko u bɛna Sénat u bɛna sebaya fɛnɛ sɔrɔ ye ko nin bɛna kɛ Ameriki ka sanu wagati ye. A ye foli lase a ka denbaya ma ani a denw ani a baarakɛɲɔgɔnw yaasa ko ka se ka Ameriki jɔ a sen kan ani k'a lakɔgɔ. A ko ale tɛna lafiya ko fo a ka se ka Ameriki lakɔgɔ kosɛbɛ a denw ani a kanubagaw fɛnɛ ye.